ni wati minani au minu solimbe ka shirifla jabrani fle ambe fuli krokro ka nyishabla jelima fu au sigiro ambe fuli di jenro reto ma krengeni ala France, Côte d'Ivoire, Gabon, Congo Kinshasa, Fukota Burkina Faso, Sabla Ubana je dokun émission mini abe wele jeunesse et développement jamuka indabra Mali chifna kawde kama mibatu o kuma dabse ka me chugo mina dien nyamaw fe krengeni ala Mali nyamaw fe o de cadre konna na dokun ame nyon sorano ka babu dota mi ani anga mawlilum bisega je ka okuno kuma nyefo chugo mina en flebrawi ambe fuli kwa tunika nyeshi ankra mo a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ali min sababu labi ambe be Cherif la konano ambe fuli bleu badi amafu asigarola bankoni jengine bugula amba fo awnyana kwa dansi akwa jemukan kono jeunesse développement eyo anga bi mawulilum sabla émission yi émission krengeni ni ya jetemina nafaka bobi kosobe jemukan mimbe kuma 5 ans femini avec maukona gwa kosobe ni obetalike marfa misenu cherni aywa dugu bwa kono ode kadra konna na ay wole bla adomba nganauma olube na nyafolika anyi marfa miseni ire soro chugui abe soro chugu jumena lala jumemba to e kanka soro aywa ani olube na je ka masala o kungankoka yana ngata nyefolo anga mawlile fola yi Mohamed Draman Traoré ni allié ministère de la justice allé au cas chargé de mission yi amba fo na ngawle jabi ko di bastila monsieur Traoré sidibe mbe alatano ko sobe mbi fo ayen woleli mikani kenen kambi ajarani ko sobe ka fo lasi enfleli jama bela jelema ka fo lasi kuma nyogon tawma no e capitaine Dibla Maiga kasi commandant Adama Jarama donc amina babu misigi alaka family nyumandi ama akonna la amina rabi merci nana ngawle jabi ajarani mawlile flana wiye et commandant Adama Jarani ali chargé de formation de plan d'opération Tchakeda mini avec le SPCNLP avec la kunya fana ko bastila commandant bashizena sadio mifo pibarkada ajarani ka Cherif la TV mo fene fo kosobe woli jaraye amba fe anno bi ka kuma problème de cambi we marfa mission charali jamana kono d'accord donc nga foli be ntonyo fene mi ajiru la maiga capitaine do ani ministère de la justice chargé de mission d'accord donc merci beaucoup merci nana wuli jabi ajarani mawlile sabana ali femi capitaine Djibrila Maiga ye ne alega chaw benimbe kuna fundi sirawuma aywa ani aleni kuna fundi lawche aleka bara benembo ma ani ukwa chakero la aywa kuri bastila monsieur Maiga bashfuite na sajo mbafu mbawuli nyamando opportunité mun dilen flene amaka na kuma malfam senu charlie la jamana ko nana oui opportunité nyumay donc an be Cherif la na akamro befu ku wali nyamando ni kuina. Merci beaucoup. Aubeka ou danser, auka jamuka mani kono jeunesse et développement ni andon tolai ale kono ni watila. Au mieux sokoni mona ni watila fuma ina afuna ka ou danser ne jamuka ndanali. Ewa 606 kuma kan follow ameno di ministry yere ka mami mbambolo korano ministère mi ni jalatike yoro du critique yoro beke yoro mina uka mambe kenegani oyi Mohamed Draman Traoré aywa ay ifo 600 kan damnela amefka don marfa miseni chareni au minu ka chaw benembe kiri tege ko nyuma yala akanga kewa sidibe ika nyingali nyana jamana ni amba kono nyana maya fenfe sharau de ba bela jelena anga adamadiya tabolo fenfe ambi fenfe ke jendungo dun sharau de ba bela abe mado gan kamana la 600 alni ya fo ko gerebuya ka bo kata beda kan kata delike ko sharia de bala mogo do ba yere ni ko bi ke chugodi donc o ye fenye mimbi ta mogo haklikan o koroye mogo ka don foite jamana kono kerengereniala ambi jamana min kono namba fo ma république ni obe mara système do kono système ye kiri système do namba fo état de droit foite mim se ga ke sharia nyinama d'accord ab se ga ke sharia min be marola mogo bi se ga ye ka fo falendo kanga don sharia la wati tuga kama wala ma sharia yi ani jamana wero ni nyogoncela ko kama an kanga tasra weleta donc obi se ga ke ga sharia koni be fembela ola marfa yere marali sharia ba kofo
maa dɔw bɛ yen minnu n'a ka kan ka da u ka baara kan n'o ye lakana tigilamɔgɔw ye u n'a ka kan wagati minnu kɔnɔ sariya b'o fɔ u n'a ma kan wagati minnu kɔnɔ sariya b'o fɔ nka lakana tigilamɔgɔw kɔfɛ anw minnu bɛ yen ni an bɛ wele ko nantankulu n'o ye société civile ye ni anw tɛ finitigilakaw ye ni anw tɛ lakana hukumu kɔnɔ maa dɔw bɛ se ka sɔrɔ an cɛla minnu fana ni marifa marali ka kan nka a bɛ kɛ sariya kɔnɔ o sariyaw tagalen ɲɛfɛ jamukan kɔnɔ komi an ni a dɔnbaga ŋanaw bɛ yan an da bɛ se ka dɔn olu la maa kelen kelen na fɛn fɛn ni i mako bɛ marifa la i bɛ se k'a sɔrɔ cogo di est ce que i n'a ka kan est ce que i n'a man kan donc sariya de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na i ye ɲininkali min kɛ bakurubaya la n bɛ se ka mun fɔ kuma ɲɛbila kuma la o ye nin ye. Merci beaucoup monsieur Traoré ni walawalali min diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ mawulili filanan ale ye commandant Adama Jara ye k'o de basitila an ye fo sisan. Ayiwa prolifération des armes n'a bɛ fo a ma tubabukan na ayiwa ka marifamisɛnninw cari dugubaw kɔnɔna na yala mun de don. Sidibe merci ka question na bi fo tuguni i waliman dɔn ka kuma diyan n ka se ka dɔ fɔ n ka service kan n bɛ baara kɛ yɔrɔ min na n'o baara yɔrɔ ɲɛsinnen don marifamisɛnninw cɛrɛli kɛlɛli kama Mali kɔnɔ Mali histoire la n'i y'a jateminɛ rébellion caman kɛra depuis 68 69 kana fo 90 91 na rébellion caman kɛra mais a bɛɛ bɛ kɛ ni mun ye a bɛɛ bɛ kɛ ni marifa de maramafɛn donc gouvernement malien y'a ye vraiment marafafɛ problème sérieux don an kan ka miiri a la ka solution sɔrɔ pour que a ka se ka dabila ni solution sɔrɔla maramafɛn misɛnnin cɛrɛli la solution bɛ se ka sɔrɔ ala fɛ kɛlɛkow la donc u ye commission nationale de lutte contre les armes légères sigi sen kan en 96 a y'a sɔrɔ président Alpha Oumar Konaré bɛ fanga la o sigira sen kan o ka baara kun ye mun ye ka idéw ɲini pour que solution bɛ sɔrɔ marifaw misɛnnin cɛrɛli la population ni ɲɔgɔn cɛ parce que u tun bɛ olu de utiliser ka wuli fanga kama ou bien ka wuli u yɛrɛ dama kama jiko kɛlɛ foroko kɛlɛ ani fɛn wɛrɛw la donc o commission sigira o commission kun rattaché le présidentiel la directement o commission ka baara ye mun ye ka président kunnafoniya ka idéw ɲini ka ɲɛsin président ma pour que marifa ko ka nɔgɔya jamana kɔnɔ commission nana évoluer fo bi an filɛ yɔrɔ min na ka structure kɛ fila ye commission nationale bɛ yen n'o bɛ sous la responsabilité du ministre de la sécurité qui est le président de la commission donc ale ka baara ye baara politique de parce que ale de bɛ président kunnafoniya donc o kɔfɛ secrétariat permanent de lutte contre les armes légères créera n'o ye an ka structure ye n'an b'a fɔ olu ma la branche opérationnelle olu ka baara ye ministère mana idée fɛn fɛn fɔ ani ministère ye fɛn fɛn hakilina fɛn fɛn sɔrɔ an de b'o hakilina transformer ka ɲɛsin population ma ou bien ka ɲɛsin structure wɛrɛw ma pour que solution bɛ se ka sɔrɔ donc bi an ka service ka structure la colonel-major Nema Sagara de y'a chef ye département b'a kɔnɔna la sensibilisation mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se population ma ka population kunnafoniya marifa marani marifa misɛnnin cɛrɛli baara la. Très bien an bɛna o ɲininkali kelen tɛngu an balimakɛ capitaine Jibrila Mayiga la kunnafoni di sira fɛ yala baaraw caman hakilimayara o sira kan wa ka kunnafoni cari fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ comment n'a fɔ cogo min na sensibilisation parce que marifa misɛnnin pour que a ka se ka cari kunnafoni dɔw de kan ka di ka jira mɔgɔw la a kan ka cari a man ka cari yala an bɛ yɔrɔ jumɛn na au niveau la bibi in na aw ka cakɛyɔrɔ la. Ok Sidibe yanni n ka don babu kɔnɔ n bɛ remercier fɔlɔ et puis yanni n ka remerciement di an bɛ tasi bila kɛ ka se mɔgɔ minnu binna mun tora malifamisɛnninw kɔlɔlɔw la. D'accord. Et par rapport à la communication n bɛ se k'a fɔ ko an bɛ baara caman na parce que n'i yɛrɛ y'an ka cakɛda in ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a sigilen don senba fila de kan o senba fila in o fɔlɔ o bɛ wele ko unité des opérations de sécurité wa senba fɔlɔ filanan o ye unité de sensibilisation bon i b'a sɔrɔ k'a fɔ o unité de sensibilisation kɔnɔna na communication ka baara a bɛ kɛwa a bɛ lawaleya ni o yɔrɔ ye donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ baara caman kɛ i n'a fɔ bibi na spotu pour que ka publicité kɛ k'a yira k'a fɔ mɔgɔw ye ko bibi na an bɛ dingɛ mun kɔnɔna na malifamisɛnnin carili kosɛbɛ jamana kɔnɔ o de y'an se o ma parce que o de bɛ insécurité développer bon o ye fɔlɔ ye filanan
ambi to morokan ka ou informer ce qu'on appelle la sensibilisation par pair, c'est-à-dire moro be nyoron kuma la se nyoroma ne kera malfamisen ko la amagne. Savana maintenant ambe kerno be de utiliser bibina awere badon demseno be nouvelle technologie ko de la donc hukum konana ambe vidéo msenu glan ambo ubla et internet fait demseno be ku laje donc bololo do ba ko brayro to la wala ke bololo do boy aw ko brayro to la wala bololo iba fo city OBCNA, mais comme on appelle, en plateforme où on utiliser, c'est-à-dire en ministère de la sécurité ka bololo, on peut utiliser en banga fait bla au camp pour que mon cas aille baramun bekake. D'accord, merci beaucoup, capitaine. Ayo amena anyeshi ayo monsieur Traoré ma kafoku na manye edi ministre soumi ka chaw benebe critique ko jumama ni oluga maboy keneka sisa na jatemine yala kiribulu juben talembe ka marfamiseni charini jamana kono ka kanyesi alema kiri mimbe no ka foko kiri kerengerenen be o kama ote ni yala je jamana bi barake ni sharia muni kerengerenen yala sharia mimbe mgo nyangi marfa soroli la ibolo ka soro haketi bolo hake mi bi yamaria o ye anga code pénal di na soroli bolo soro tugala kiri bi se ka noboli ke sira mi fe nambo wele ko code de procédure pénale ale keleme ka fo mauma mana marama fen soro ire ye ka soro ina soroli mankan seben furati bolo sharia la ambe mi wele ko permis de port d'armes no de ye ni imakobe ka marama fen soro ire ye ibe seben fura yamaria do de nyini folo yamaria min b'a to a kan ka dima I kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ n'i ma tɛmɛ o siraw fɛ ka dɔrɔn wari bɛ n kun mɔgɔ dɔ nana fɔ n ye n b'a fɛ ka marifa feere I ma e ye marifa san ka bila I kun ni I minɛn'o la don o don sariya kan ka boli I kan cogo min an ka code de procédure pénale kɛlen bɛ ka walawalali kɛ o la tuma dɔw la mɔgɔw bɛ hali fili kɛ ani a dɔnbagaw bɛ yan minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ maramafɛn misɛnninw carili ma minnu bɛ se ka dankari mɔgɔ ka adamadenya la hali natigɛ muru min n'i b'a bila I ka so kɔnɔ tuma dɔw la sariya bɛ I bolo I kan ka hakɛ min mara n'i tɛmɛn'o kan e bɛ se ka jigiya k'a fɔ a tɔ min b'i bolo o b'i bolo tiɲɛni kama walama maramafɛn min de don n'a sɔrɔla fitinin min kan ka e mako ɲɛ ka se ka kɛ nantigɛla ye walama ka kɛ saga kantigɛla ye walama sɛ kantigɛla ye n'i tɛmɛn'o kan dɔ wɛrɛ b'i bolo ka sɔrɔ kun t'a la ni don dɔ la ni tiɲɛniwale dɔ nana ni bali kɛra la I bolo I bɛ se ka jate tiɲɛnikɛla ye ka d'a kan I ma yamaruya ɲini ka se ka o bila I ka sokɔnɔna la olu ye kunnafoniw de ye an bɛ minnu di mɔgɔw ma sariyakow sira fɛ nka an ni a baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu fana ka baara ɲɛsinnen bɛ olu ninnu ma I b'a ye k'a fɔ nin ko in tɛ an dɔrɔn da la nin ko in bɛ Mali kɔnɔ cogo min an kɛrɛfɛ jamanaw an bɛ minnu wele ko sous région minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ minnu bɛ UEMOA kɔnɔ a ko bɛ olu bɛɛ da la o de y'a to wagati dɔ la ni ma fili kabini san 2006 CEDEAO ni UEMOA y'a essayer k'a fɔ sariya minnu b'a to ni mɔgɔ bɛ se ka maramafɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ I tɛ lakana tigilamɔgɔ ye an ka se k'a lajɛ an bɛ se ka jɛ sariyaw la cogoya min na n'o ye harmonisation des droits ye hakili la baaraba kɛra o kɔnɔna la an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla a kow ma ban pewu pewu a ko misɛnmanin tɔw bɛ yen a dɔnbagaw bɛ yan minnu bɛ se ka an kunnafoni o la u bɛ yɔrɔ min na o ko kan nka a kiiriko a n'a sariyako anw bɛ se ka walawalali fitinin min kɛ olu la an bɛ se k'o ɲɛfɔ sariya bɛ se ka sɔn cogo di e mɔgɔ min tɛ lakana tigilamɔgɔ ye I ka se ka maramafɛn sɔrɔ I yɛrɛ an bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ olu la. Très bien, merci beaucoup monsieur Traoré. Amena o ɲininkali kelen tengu fɛn min ye commandant na yala kabini san jumɛn jɔn de ka régime na marifamisɛnnin carili cayara dugubaw kɔnɔna la. Merci bien pour la question. Bi I tɛ se k'a fɔ régime mun na marifamisɛnnin carili cayara dugumala la parce que Mali yɛrɛ n'i ye Mali yɛrɛ histoire jateminɛ Mali c'est un pays de guerriers donc le port de l'arme ou la détention de l'arme est culturel empire de combien de fɔlɔ marifa ko sigilen b'an ka jamana kɔnɔ a ka kɔrɔ ni Mali yɛrɛ création ye parce que Mali créera 1962 mais an kun bɛ empire dɔw de kɔnɔna la guerriers don culturellement mɔgɔw kun bɛ chassew kɛ u bɛ parades kɛ donsow ni fɛnw bɛ yen donc depuis o kuma marifa misɛnnin bɛ cari marifa cari ye mun ye dɔrɔn circulation des armes entre les individus dans un milieu donné donc ka bɔ nin fɛ ka taa nin fɛ o dynamique de don donc a bɛ depuis longtemps
et a bɛ continuer tant qu'il y aura vie sur terre marifa kɔni bɛ cari. D'accord. An tɛ se k'a fɔ ko sini ou bien sinikɛnɛ c'est la dernière arme qui a été saisie. Donc a y'a fɔ cogo min na ka kuma la maramafɛnw catégorisé don Mali kɔnɔ. D'accord. Mali sariya yɛrɛ n'an b'a fɔ la loi 04050 o sariya n'o talen don elle date de 2004 o sariya kɔnɔna la maramafɛnw catégorisé don a ye natigɛmuru fɔ n'olu ye catégorie fɔlɔw ye besew b'o la lansiw b'o la jelew b'o la donc hali olu quantité dɔw bɛ yen ni i ka baarakɛla tɛ so kɔnɔ i man k'a ta n'i ko k'i b'a ta ou bien k'a feere kɛ i kan ka taa papier de ɲini mun papier b'i yamaruya k'i kan ka o minɛn n'o ye muru ni besew ni jelew ye i kan k'o commercialiser o catégorie fɛnɛ kɔfɛ dɔw bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ olu ma fusil de chasse ou bien fusil de parade ni an ka forgeron dɔw b'o dilan an ka fabricant b'o dilan olu fɛnɛ papier de kan ka k'a la i tɛ se ka wuli i yɛrɛ ma ten ka wuli ka taa marifa san ko parce que e fa ye marifa dilanna ye ou bien e ye marifa dilanna dɔ dɔn loi de bɛ sariya de bɛ voilà donc o kɔfɛ marifa dɔw fɛnɛ bɛ yen olu ye force de défense et sécurité dɔrɔn de ka marifa ye o man ka ye mɔgɔ si bolo jamana kɔnɔ si c'est pas les forces de défense et de sécurité parce que ka baarakɛla don i n'a fɔ marifa côté suguya jumɛn bon n'an b'a pistolet wa ou bien marifa sugu ka ca civiliw kan ka marifa mun ta sariya yɛrɛ kɔnɔ n'an b'a fɔ ma loi nous référons à la loi 04050 o ye fusil de chasse de i bɛ taa sogo faga ni min voilà sogo faga marifa ani donso marifa f'u bɛ mugu k'a kɔnɔ k'a ci n'u bɛ fɛti ninnu na civiliw kan k'o de ta maintenant n'o olu kɔfɛ pour que i ka marifa wɛrɛ sɔrɔ an b'olu wele ko arme de guerre pistolet b'o la c'est une arme militaire pistolet b'o la marifa dɔw an b'a fɔ ma ko kalachnikov bamanankan na dɔw b'a fɔ kalachnikov sɔrɔsiw a bɛ kɛ sɔrɔsiw bolo a bɛ kɛ polisiw bolo ani marifa minnu bɛ sigi mobiliw yɛrɛ sanfɛ n'an ka tenentigiw bɛ taa n'u ye kɛlɛkɛlaw la olu bɛɛ arme militaire de donc calibre ko de don marifa minnu bɛ yen san par exemple ni mɔgɔ kelen b'u utiliser n'an b'a fɔ ma arme de petit calibre pistolet b'o la pour que civil yɛrɛ k'o sɔrɔ olu ye sɔrɔsiw marifaw ye armew finitigiw lakanabagaw de kan k'olu ta olu kɔfɛ n'olu tɛ n'i bɛ fɛ k'a sɔrɔ i bɛ papier de ɲini sariya kɔnɔna la a bɛ tɛmɛ étape caman fɛ i y'a ye donc o étape ninnu débat kɔnɔna la an bolo étape ni Ala sɔnna ma yala capitaine i bɛ se ka fɔ an na pour que marifa ka y'i bolo commandant bɔra k'a fɔ sariya dɔw de b'a la nka yala musaka dɔ bɛ sara la wa musaka ninnu bɛ taa joli la k'a fɔ ko ni karisa kan ka marifa minɛ ko a kan ka ye a bolo yala sariya min b'o jira yala an ka Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo kasabi jumɛn kan ka sara k'a ye k'a fɔ fasoden kan ka nin marifa hakɛ ni marifa fasuguya in mara ok sariya in kɔnɔna na k'a fɔ ko fasoden kan ka wari hakɛya dɔ sara ka marifa sɔrɔ o tɛ yen mais fasoden kan ka taa étape caman de fɛ pour que ka se ka marifa sɔrɔ ale y'a da don a la dɔɔni ka walanwalan notamment a bɛ fɔ mun ma sɛbɛn dɔ bɛ yen mun b'a sɛbɛntiya k'a fɔ i kan ka se ka d'abord ka marifa san ça c'est l'autorisation d'achat donc o b'a sɛbɛntiya k'a fɔ i kan ka se ka marifa san donc ni o sɛbɛn dir'i ma k'i kan ka se ka marifa san i kan ka sɛbɛn wɛrɛ dɔ ɲini mun bɛ se k'a fɔ parce que marifa sanni t'a yira k'a fɔ k'i bɛ se ka marifa minɛ donc sɛbɛn wɛrɛ dɔ de kan ka ɲini mun bɛ se a sɛbɛntiya k'a fɔ sisan i yamaruyalen don ka marifa minɛ maintenant o sɛbɛn mun b'a yira k'a fɔ k'i kan ka i yamaruyalen don ka marifa minɛ o fana n'a a condition wɛrɛw de fana bɛ o jukɔrɔla la notamment i kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'i ka kɛnɛya est ce que mɔgɔ min bɛ ka marifa ɲini ka marifa sɔrɔ est ce que a ka kɛnɛya kan k'a to c'est à dire mentalement est ce que a yamaruyalen don ni marifa ye d'accord i m'a ye donc ni o a yirala k'a fɔ ni a yamaruyalen don ni marifa ye o wagati kɔnɔna na sɛbɛn a kan ka taa dɔgɔtɔrɔw fana fɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ est ce que réellement a ɲɛw ka ɲi parce que ni marifa b'i bolo waati dɔ la i bɛ se ka donc i b'a utiliser donc fo fɛnw sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ i ka état de santé moral ani physique ninnu bɛɛ la k'a fɔ réellement nin tigi ani marifa ka kan sigida kɔnɔna na. merci beaucoup o diyara n ye yala monsieur Traoré k'a fɔ ko karisa maramafɛn yera a bolo i n'a fɔ marifa yala Mali jamana kɔnɔ ɲɛngili jumɛn kan ka ta k'a tigilama sɛgɛrɛ yala a kan ka juger cogo jumɛn na. I ka o ɲininkali sariya min bɛ yen nɔ ni commandant kun y'i da don a la sisan
n'o ye la loi 04050 du 12 novembre 2004 ale de b'a fɔ mɔgɔ min ni i b'a fɛ ka maramafɛn ɲini k'a sɔrɔ i tɛ lakana tigilama ye i kan ka tɛmɛ sira min fɛ i kan ka tɛmɛ sira min fɛ o y'a ye i bɛ ɲinini kɛ ni ɲinini sɛbɛn ye an bɛ min wele ko demande i bɛ o demande kɛ k'o adresser polisi directeur ɲɛmɔgɔba la ni e ye o di ale ma ale ka fɛsɛfɛsɛliw kɔnɔ cakɛda minnu bɛ yen n'olu fana ɲɛsinnen bɛ ka ko ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ Sidibe bɛ ka marifa ɲini a bɛ k'a ɲini kun jumɛn de la o kun bɛ dɔn fɔlɔ Sidibe yɛrɛ si bɛ san joli la Sidibe hakiliko bɛ cogo di Sidibe bɛ sigida jumɛn na o bɛɛ bɛ ɲini sɛgɛsɛgɛli fɛ min bɛ kɛ commissariat fɛ min ni i bɛ o sigida la o commissaire ɲɛmɔgɔ o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ n'olu ka rapport d'enquête nana ka na se ɲɛmɔgɔw ma minnu bɛ yen nɔ ni sariya bɛ jɛn n'a ye olu ka maramafɛn di i ma olu de b'a lajɛ ni n'a ka kan walama i n'a man kan n'olu ko i n'a man kan i n'a man kan n'olu ko i n'a ka kan n'a dira i ma a dira e Sidibe de ma a man ka ye i muso bolo a man ka ye i den bolo a man ka ye i fa bolo a man ka ye mɔgɔ si bolo min tɛ e yɛrɛ ye marifa dili i ma o kɔrɔ fana tɛ ko yamaruya dir'i ma k'i k'a ci ayi o fana n'o tɛ kelen ye a bɛ ci condition minnu fana la lakana tigilamɔgɔw bɛ yan olu bɛ se ka caman f'o la maintenant i ye ɲininkali min kɛ ka o ɲininkali bɛ tɛnku nin na k'a fɔ ni marifa yera i bolo k'a sɔrɔ a yamaruya sɛbɛn t'i bolo min b'a to i kan ka marifa ta a bɛ se ka ye i bolo ye cogoya damadɔ la misaliya la i bɛ se ka ye jamamayɔrɔ dɔ la sisan mɔgɔw bɛ bali ka siga k'a fɔ marifa b'i bolo u bɛ bali marifa la i bolo o condition bɛ yen a bɛ ye e bolo k'a sɔrɔ bali b'a la a chargelen don walama a chargeur yɛrɛ fana b'i bolo marifa jalan fana bɛ se ka y'i bolo marifa bɛ se ka y'i bolo tuma dɔ la i ni mɔgɔ dɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ i y'a ɲini k'a bɔ k'i b'a ci a tigi la a yiri bolo ani i ye tiɲɛniwale dɔ kɛ min na sɛgɛsɛgɛli taara bali marifa la i ka so nin bɛɛ n'a contexte de don donc fo nin bɛɛ ka ye fɔlɔ marifa yiri bolo cogoya min na marifa yiri bolo yɔrɔ min na donc ka se k'a fɔ sariya min kan ka ta ka ɲɛsin i ma ɲangini la o sariya bɛ dɔgɔda mɔgɔ min ye marifa jɔ mɔgɔ la k'a bɛna ci ani i taara bali mɔgɔ min na marifa b'a ka so a chargeur tɛ yen a foyi tɛ yen o tigilamɔgɔ tɛ se ka minɛ cogoya kelen na sariya fɛ o tɛ se ka kɛ cogoya si la ani mɔgɔ min ye marifa ci ka ban hali n'a sɔrɔ a y'a ci min na a m'o sɔrɔ a yɛrɛ ɲinitɔ a minɛna marifa minɛna a bolo olu tɛ se ka kɛ cogoya kelen ye donc o sariya misɛnninw n'i ko k'i b'a fɔ bakuruba kelen na mɔgɔw bɛna faamuya i bɛ kelen min fɔ mɔgɔw b'u sinsin o kan k'a sɔrɔ nin bɛɛ de bɛ yen. D'accord. Merci beaucoup monsieur Traoré. Kuma ɲɛna kosɛbɛ. Yala mon commandant yamara jumɛn kan ka mɔgɔ bila ka marifa ci? Marifa yɛrɛ fɔlɔ a dabɔ tɛ cili ye mɔgɔ si ka souhait t'o ye mais circonstances damadɔ bɛ yen nɔ olu kɔnɔna la i bɛ se ka marifa utiliser a bɛ dépend profil du porteur d'arme yɛrɛ la fɔlɔ n'i ye civil ta civil ni papier b'a bolo k'a yira ani marifa marali ka kan a yɛrɛ ka lakana kosɔn ou bien a bɛ baara min na n'o de b'a to n'a bɛ se ka marifa sɔrɔ k'a yɛrɛ lakana o contexte bɛ yen dɔw bɛ yen nɔ u bɛ warila baara de kɛ marifa b'u bolo exemple n'a bɛ a ka baara jiginna a ka marifa b'a bolo nafolo de b'a bolo n'a sɔrɔ gérant do yɔrɔ dɔ la a ta to a ka so par exemple bandi dɔw b'a essayer sisan k'a fɔ k'u b'a attaquer k'a essayer ka bin a kan a y'a sɔrɔ autorisation de port la marifa b'a bolo fɛnɛ mais marifa catégorisé don o mun b'a bolo n'a y'a ka usage kɛ s'il fait usage de son arme a kɔni il a agi dans la légalité o ye condition dɔ ye parmi tant d'autres i m'a faamu bon dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ marifa b'u bolo u b'u ka so dɔw bɛ s'u ma k'a sɔrɔ u bɔtɔ tɛ yɔrɔ la u bɛ se ka u lakana kosɔn sariya de y'a yamaruya ko ka marifa d'u ma condition bɛɛ remplir don pour que k'u yɛrɛ lakana u bɛ se ka marifa ɲini mais maintenant ni mɔgɔ donna e fɛnɛ fɛ yen ten yanni k'a ɲini k'a faamu fɛnɛ hakilisigi ko don koyi e mana marifa ci k'a sɔrɔ a mana bin kali kama a mana e attaquer kama o fɛnɛ condition bɛ yen nɔ donc a ko ka ca jateminɛ de don hali légitime défense an b'a fɔ mais légitime défense juriste bɛ yan nɔ a kɔnɔna ka dun a kɔnɔna ka ca voilà il y a des petites astuces par lesquelles les juristes peuvent développer ça sinon condition fɔlɔ ye mun ye k'i yɛrɛ lakana légitime défense donc a bɛna fɔ maa bin'i kan a yirala marifa min b'i bolo a bɛ sira jɛlen kan i y'a papier ta nka maa min fana bin'i kan maramafɛn tun b'a fana bolo donc a jirala k'a fɔ ko e bɛ se k'i ka marifa utiliser yen nɔ
o don mais fɛn t'a tigi bolo marifa de b'e bolo k'e fɛnɛ b'o attaquer n'o ye o fɛnɛ ye ko wɛrɛ ye i m'a ye o condition ka ca donc a ka kuma la mɔgɔ kan'i poro condition kelen kan k'a fɔ ko papier bɛ n bolo n bɛ marifa utiliser à tort et à travers. ayiwa tɛlɛ yala monsieur Traoré tun bɛ k'a fɔ yala si hakɛ dɔ bɛ yen nɔ a kan ka d'i ma min na wa. oui si hakɛ bɛ yen n'o ye majorité 18 ans au Mali n'i ye san 18 sɔrɔ Mali la i bɛ se ka demande kɛ k'a fɔ vraiment ne bɛ ka marifa ɲini mais avec des arguments nécessaires a kɔnɔna la i y'a ye san 18 de don Mali la mais a ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ yanni a ka se o ma an bɛ ka relecture de texte kɛ Mali la parce que Mali ye convention ni accord caman signé notamment la convention de la CEDEAO sur les armes légères an kan k'an ka législation 2004 harmoniser n'o contenu ye o législation kɔnɔna la fɛnɛ an ye jateminɛ kɛ siko la Mali test ko la siko la parce que mɔgɔ hakilina fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ hakilina ani san jeune hakilinaw tɛ kelen ye donc ka essayer ka âge d'acquisition d'armes dɔ fara kan dɔɔni parce que c'est le contexte malien aujourd'hui il faut aller vers la maturité i m'a dɔgɔyama tɛ ka se mɔgɔw ma mais an bɛ k'olu bɛɛ jateminɛ kɛ k'olu fɛsɛfɛsɛliw kɛ avec le ministère de la justice. Très bien n bɛ tila ka ɲininkali dɔ tɛngu monsieur Traoré la yan'o cɛ an bɛna ɲininkali tɛngu monsieur Mayiga la ala capitaine n'a jateminɛ bi bi in na kunnafonidi sira fɛ aw ka cakɛda in dɔɔnin tɛ kosɛbɛ yala i bɛ se k'a fɔ an na aw ka cakɛda yɛrɛ ye mun ye a sinsinni bɛ mun ni mun de kan. bon n bɛ don kuma kɔnɔ tuguni comme an kun y'a ɲɛfɔ a daminɛ na an ka cakɛda in a sigikun yɛrɛ de ye ka marifamisɛnnin kɛlɛli o carili jamana kɔnɔ k'o kɛlɛ. d'accord maintenant o hukumu kɔnɔna na comme i y'a fɔ cogo min na fɔlɔ i b'a sɔrɔ commission nationale dɔrɔn de tun bɛ yen donc depuis 2016 commission nationale kɛrɛfɛ secrétariat permanent créera o secrétariat permanent ka baara de ye mun ye sisan ka se ka commission nationale ka orientation stratégique k'olu mise en œuvre kɛ maintenant o mise en œuvre kɔnɔna de b'a commission secrétariat permanent bɛ se ka ladɔn et puis beaucoup plus an bɛ se ka ladɔn kosɛbɛ Mali kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na bi bi in na an bɛ se k'a fɔ an ka service in bɛ yɔrɔ bɛɛ la presque au même titre que les autres services. Parce qu'il va sur Kafo Bibina, on est représenté un peu dans toutes les régions. Donc, au Baïra Kafo, Albi, Ambeka, Ladonia, Angabara ou que tu vas faire service, Beka, Sinsi, avec un Basiki donné. D'accord. Très bien. Maintenant, je disais, est-ce que Agua Barayoro ina Bibina n'a ye k'a fɔ ko marifa kuma dɔrɔn de bɛ fɔ yen nɔ ou bien yala marifa kuma dɔrɔn tɛ fɔ yen nɔ wa aw ka taabolo ye min ni min o ye ka kɛlɛ kɛ min b'a to marifamisɛnnin o bɛ se ka ban cogo min na bi bi in na aw yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ye k'a fɔ ko marifamisɛnnin n'a a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye bi bi in na sigidaw la yala aw ye ɲɔgɔn lajɛ k'o kan wa a bɛ se ka kɛ min ye. ok bon marifamisɛnnin carili o kɔlɔlɔ o kɔni o ka ca o tɛ se ka fɔ ka ban. Hier nyambala par exemple an bɛ insécurité mun kɔnɔna na don o don an b'a mɛn k'a fɔ ko attaque bɛ o bɛɛ attaque in bɛ résulter marifamisɛnnin carili kɔnɔna na an bɛ braquage ye an bɛ cas d'assassinat cas de meurtre an b'olu caman ye bon o caman bɛ qui sont liés justement aux armes o caman bɛ i b'a sɔrɔ a kɛra ni marifamisɛnnin ye marifamisɛnnin b'a sababuya la quoi donc bi bi in na an bɛ se k'a fɔ ni yɛrɛ statistiques ta k'a lajɛ diɲɛlatigɛ bɛɛ la u bɛ statistiques bɛ na k'a fɔ ko marifamisɛnnin yɛrɛ mun bɛ diɲɛ na mun carilen don diɲɛ na a ka ca ni marifamisɛnnin 1,900,000 ye diɲɛ kɔnɔna na diɲɛ bɛɛ 1,900,000 donc yɔrɔ o kɔni o camanba ye bon n'i y'a jateminɛ wa o kɔlɔlɔ komi i kumana kɔlɔlɔ ko kan o kɔlɔlɔ la u b'a fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ 500 o de bɛ sa san o san marifamisɛnnin kunkɔrɔla la donc c'est pour montrer un peu l'impact de ces armes légères de petit calibre sur les populations. D'accord, merci beaucoup. Alors, M. Traoré, n'a jateminɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛw la i n'a fɔ tubabu la États-Unis a jirala k'a fɔ ko maa fasuguya bɛɛ bɛ se ka marifa mara min b'a to a bɛɛ kana to finitigilakaw dɔrɔn ma donc a yirala k'a fɔ yen dugukolo kan ko maa kelen marifa kelen donc kojugu tɛ olu yɛrɛ fɛ yen nɔ mais kojugu dun y'an nɔ parce que an ka taabolo ka taabolo tɛ kelen yala aw minnu ka caw bɛnnen don minisiriso min bɛ yen nɔ ni a bɛ kiiri tigɛ yala bi bi in na
marifa misɛnnin marali du kɔnɔna na yala a y'a jateminɛ k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ ni ka na ni gɛlɛya wɛrɛ ye duw ma ou bien mɔgɔw ma ou bien jamana yɛrɛ kɔnɔ wa? Sidibe, i ka nin ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ. N'i y'a lajɛ fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ maramafɛn yɛrɛ cayali mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o ye danayabaliya yɛrɛ sabatili ye. Sigida min na ni danaya tɛ yen baloko ɲuman tɛ yen ni e b'i t'i da n'a t'i kunna k'a fɔ k'i bɛ se ka wuli hɛrɛ la baloko ɲuman tɛ yen i ye sɔrɔ kɛ cogo o cogo. Donc anw ka taabolo ani i ye jamana minnu fɔ n'i y'a jateminɛ Américain jamanaw kosɛbɛ ka bɔ États-Unis yɛrɛ la parce que mɔgɔw b'o de dɔn kosɛbɛ Américain jamana la mais jamana wɛrɛw bɛ i n'a fɔ Brésil ninnu ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ Paraguay, Uruguay, Équateur o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen nɔ minnu fana bɛ États-Unis ka hukumu kɔnɔna la marifako la parce que olu ka mara ani anw ka mara cogoya an ka lamɔw cogoya tɛ kelen ye. Anw fɛ yan ko dɔ bɛ kɛ i la i fɛ dimi ko don nka aw bɛ se ka ɲɔgɔn ye aw bɛ sigi aw b'a kuma fɔ aw bɛ tɛmɛ nka olu fɛ yen ko dɔ bɛ k'i la olu fɛ dimi ko don n'o kɛra dɔrɔn i kan ka réagir ni marifa de ye. Donc waati dɔ la i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bolo ka taa i sigi k'a fɔ ko i bɛ kuma jara i ye nin kɛ n'a a ma bɛn ma o ye temps perdu ye ni jara y'a kɛ n'a ma bɛn i ma i b'a yira la cogo min na k'a ma bɛn i ma olu fɛ yen généralement o ye marifa de ye o ye marifa de ye olu fɛ yen généralement bon anw fɛ yen o marifa ye da de. Donc ni marifa ye da ye yɔrɔ min na ani marifa yɛrɛ ye revolver ye yɔrɔ min na donc olu ka marifa caya o man kan tɛ ka da ɲɔgɔn ma. Anw fɛ yan min y'an ka kunnandiya ye an bɛ se ka mun faamu o ye dɔrɔn marifa ka ye lakana tigilamɔgɔw bolo o de b'a yira k'a fɔ an bɛ ka balo hɛrɛ la an bɛ ka balo danaya kɔnɔ an bɛ ka balo lakana kɔnɔ nka k'a to ne ka quartier la par exemple ne ka kɛ à quelques carrés du commissariat marifa bɛ ne bolo ne ka kɛ à quelques carrés de la brigade de gendarmerie marifa bɛ ne bolo o b'a yira fɔlɔ ne yɛrɛ ka sécurité ne dalen b'a la ko ne de bɛ se ka matarafa ka tɛmɛ gendarme kɛ ni polisikɛ kan donc n'o nana déjà hali olu yɛrɛ ka baara ɲugun bɛ don a kɔnɔna la a man kan mɔgɔ wɛrɛ ka marifa minɛ ni an bɛ a cogoya la an bɛ min laɲini jamana kɔnɔ ka tɛmɛ lakana tigilamɔgɔw kan. Jara y'a fɔ cogo min marifa marali réflexe fɔlɔ tɛ a cili ye o parce que cili in fana bɛ na waleya dɔ de kɔfɛ a ka kan yɛrɛ mɔgɔ kuma dɔ la i k'i si bɛɛ kɛ marifa b'i bolo i ma deli k'a ci parce que cili bɛna tiɲɛni dɔ de kɔfɛ mɔgɔ dun ka laɲini tɛ tiɲɛni ye donc anw fɛ ni an bɛ taa sariya kɔnɔ sariya bɛ minɛli kɛ fɛn fila sariya ka baara fɔlɔ ye ka mɔgɔ bagabaga k'i kisi tiɲɛni ma sariya kun fɔlɔ y'o de n'i y'a ye misaliyala kasobonba bɛ yen mɔgɔ si tɔgɔ sɛbɛnnen t'a da la ko karisa de bɛ don a kɔnɔ nka a sɛbɛnnen b'a kan ko n'i ye nin kɛ i bɛ don o kɔrɔ ye k'i bagabaga i kana nin kɛ walasa i kana don nka n'a ma ɲɛ n'i y'a kɛ n'i donna fana sariya dɔ fana bɛ yen min bɛ bɔ i la i b'a ye k'a fɔ i kan'a kɛ o de ka fisa n'a a kɛli ye n'i donna min bɛ da i kan o ka jugu ka tɛmɛ i ma don kan donc sariya ka laɲini fɔlɔ de ka mɔgɔw wele kana ko ɲuman ma ka mɔgɔw kisi ka bɔ kojugu ma walasa u kan'u yɛrɛ sɔrɔ gɛrɛntɛ kɔnɔ donc sariyatigɛla ka laɲini tɛ sariya baarakɛla ka laɲini tɛ mɔgɔ ka tiɲɛni kɛ o da man di sariya la o da man di ale yɛrɛ la. Très bien. Yala mon commandant maa min ko marifa papier b'a bolo a kan ka marifa mara maa min marifa papier t'a bolo nka a b'a bolo par exemple dɔ bin'i kan a tigi ye marifa bɔ k'a jɔ i la nka i fana ta tun b'i bolo ni papier b'a la i n'a tigi kɛlɛla marifa yer'i bolo yala i y'a tire a y'a tigi sɔrɔ a ma tigi sɔrɔ yala o lahala bɛ cogo jumɛn na maa min fana papier t'a bolo nka maa ye marifa ɲɛsin a ma a fana a de fana ka marifa yala o kiriw bɛ cogo jumɛn na. Bon i ka question ɲɛna mais sariya mɔgɔw bɛ yan sariya tigilamɔgɔw bɛ yan ne bɛ se ka réponse dɔ di n bɛ se ka kunnafoni dɔ di mais ale bɛ se ka réponse bawuba di a kama mais n kɔni bɛ se ka mun fɔ i ka question yɛrɛ la papier t'i bolo i ni marifa marali man kan fɔlɔ déjà e bɛ faute la e bɛ infraction na o y'o ye n bɛ se k'o jaabi parce que pour que i ka marifa yɛrɛ mara fɔlɔ il faut que document de ka k'i bolo sariya k'o d'i ma i ni marifa ka kan i kan k'a minɛ an tɛ kuma utilisation yɛrɛ kan a cili wa cibaliya kan fɔlɔ donc cili ninnu a b'i bolo papier b'a la i y'a ci i ni mun ka kan juriste bi yan ale bɛ se ka dɔ fɔ o kan papier t'a la i y'a ci ale bɛ se ka dɔ fɔ o kan quoi. D'accord. Ayiwa monsieur Traoré i t'o compléter ani fana ni i minɛna yala san hakɛ dɔ bɛ yen nɔ loi kɔnɔ n'i kan k'o kɛ kaso la wa. I ka ɲininkali in i ye mun sɛmɛ jara la ɲininkali in nafa ka bon n'an k'an bɛ a walawala ka jaabi cogo dɔ la kuma dɔ la laɲini ye mun ye o ye mɔgɔ ka faamuyali dɔ sɔrɔ mais
n'an taara sansi dɔ fɛ a bɛ courage di mɔgɔw ma ka ko dɔ kɛ min n'an ka laɲini t'o ye donc o kama n bɛ jaabi surunya nafa bɛ sɔrɔ min kɔnɔ n'o o bɛ se k'a to an bɛɛ bɛ se k'an tasira dɔn marifa bɛ mɔgɔ min bolo yamaruya sɛbɛn t'a bolo ka marifa ci mɔgɔ la mais a y'a yɛrɛ sɔrɔ situation kɔnɔna la mɔgɔ dɔ b'a fɛ ka a nin bɔ a la n'a ma réagi n'a ka marifa ye a nin bɛ to a la sariya b'a ɲini mɔgɔninfin fɛ i mana kɛ cogoya o cogoya la gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ i ka fɔlɔ k'i nin de lakana i ye nin lakanali min kɛ i ye ko ɲumanba kɛ mais i ye marifa cili min kɛ k'a sɔrɔ i ye marifa minɛli min fana kɛ sariya t'i bolo k'o kɛ da la i b'o kaso kɛ i tɛ kaso kɛ k'i ye mɔgɔ faga min bɛ fɛ k'i nin bɔ mais hali o fana fo dalu ka sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko i y'a tigi faga jara y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko légitime défense de n'o tun ye k'i yɛrɛ nin kuma bɔ de o sɛgɛsɛgɛli bɛ taa se fo yɔrɔ jan aw fila misaliyala a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kɛnɛ dɔ kan marifa b'aw fila bɛɛ kun kelen teliyala ka taa ci donc e minɛlen e bɛ se k'a fɔ cogo di ni dalu ye k'a tun bɛna ci e la o de kama e y'a ci ale la mun de la ale ma se ka teliya ka tɛmɛ e kan e teliyala ka tɛmɛ ale kan mun de b'a jira ko e ta ye légitime défense ye i b'a ye ko sɛgɛsɛgɛli caman b'a kɔnɔ donc n'o waleya sugu kɛra sariya bɛ minɛli kɛ i ye fagali min kɛ fɔlɔ o ɲɛɲinini bɛ kɛ n'a sɔrɔ o bɛ légitime défense kɔnɔ o ɲɛɲinini bɛ kɛ o y'a damala babu ye marifa min b'i bolo k'a sɔrɔ i man kan tɛ k'a ta o y'a damala peine ye i y'a cili min kɛ o fana ye a damala peine ye maintenant a kaso a kuntagala janyali a dɔgɔyalen bɛ se k'a daminɛ san 5 fo ka taa se si yɛrɛ kaso ma d'accord ni mɔgɔ faga bɔra ko ko la o peine dɔgɔyalen o ye san 5 fo ka taa se si kaso ma san 5 n'a nɔgɔyala san 20 san 25 ka tila amani dɔ fana bɛ se ka bin i kan mais o bɛ dépend juge ka appréciation na i bɛ kaso kɛ musaka dɔ fana bɛ yen i bɛ tila ka mun sara o bɛ dépend juge min bɛ décision rendi sentence fɔ o bɛ dépend ale ka appréciation na ka da sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la n'i ye waleya kɛ i bɛ bila sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ka bolo kan n'o ye juge d'instruction ye fo ka taa se chambre d'accusation ma olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ tuma dɔ la i bɛna ye mɔgɔ dɔ ye ko dɔ kɛ a nimisara a ko kɔfɛ donc o bɛ ye sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ dɔ fana ye ko dɔ kɛ nka a ma nimisa donc hali ni ɲangini dara kan a tɛna fɛn bɔ a ka waleya kɛli la donc mɔgɔ sariya min bɛ bin i kan o bɛ bin i kan ka kɛɲɛ ni nin bɛɛ lajɛlen de nka hali n'i y'a tigi faga ala k'an kisi marifa la k'a fɔ ko hali marifa papiye bolo yala sariya dɔw bɛ yen nɔ min b'a jira k'a fɔ i kan ka nin san hakɛ kɛ kaso la wa hali ni marifa papiye b'i bolo a fɔra kuma kɔnɔna la k'a fɔ marifa marali réflexe fɔlɔ tɛ a cili ye papiye b'i bolo o tɛ se k'i kɛ marifa cila ye automatiquement ni papiye di kun y'o ye parce que papiye bɛ d'i ma a bɛ se ka minɛ i la fana o n'a yera k'a fɔ papiye dilen kɔrɔ kɔ i ma papiye dir'i ma walasa i ka se k'i yɛrɛ lakana nka e y'i ka lakanali kɛ fagali ye donc o tɛ lakanali ye o lakanali fɔlɔ ye mun ye i k'i janto i yɛrɛ la e ka janto i yɛrɛ la kɔrɔ tɛ k'e ka mɔgɔ wɛrɛ bɔnani na n'i y'a jateminɛ minnu bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'olu an bɛ se k'a fɔ olu balo bɛ marifa la an k'a fɔ o cogoya la a ka faamu bamanankan na n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu tɛ taa dɔrɔn ka sin ka t'u kɛ jugu kan k'a faga o hali jugu n'i bɛ se a la se cogo dɔ la ka sɔrɔ i ma marifa ci a la i man ka marifa ci a la donc o ye kɛlɛkɛyɔrɔ ye o ye jamana yɛrɛ kumabɔtɔ ye e kelen ni pe kumabɔtɔ kama ni e bɛ se ka ko dɔ kɛ min tɛ marifa cili ye mais dɔrɔn marifa bɛ n kun mɔgɔw ka siran ɲɛ don o don ni yera a ka fɔ a marifatigi natɔ filɛ mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲini a ma dabɔ o kama mais yala a kan ka ci dala jumɛn na a kan ka ci dala jumɛn na concrètement ni marifa yɛrɛ bɛ di i ma o kalan bɛ k'i kun k'o f'i ye circonstance min na i bɛ se ka marifa ci circonstance min na i tɛ se k'a ci o de b'a to a bɛ d'i ma k'a f'i ye a bɛ d'i ma mais a bɛ se ka minɛ i la donc a bɛ minɛ i la cogo min olu bɛ f'i ye mɔgɔ tɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye ko nin wagati de la i bɛ se ka marifa ci o tɛ se ka fɔ mɔgɔ ye olu fana tɛ non k'a fɔ nin wagati de la i bɛ se ka marifa ci bon fo ni minnu kɔni ka baara ye marifa ci ye n'olu y'o fɔ donc o loi tɛ yen o loi tɛ yen k'a fɔ k'u ka décret dɔ bɛ yen article dɔ bɛ yen k'a fɔ nin wagati la marifa kan ka ci fo fɛ usage de l'arme a tɛ yen quoi mais munna a dun bɛ fɔ ko ka marifa mara oui i b'a mara i ka lakana kɔsɔn mais ne bɛ k'i yɛrɛ lakana mais lakana kɔrɔ oui an ye légitime défense ko kuma fɔ dɔ nana exemple do misali do k'a fɔ a nan'i sɔrɔ i ka so marifafɛn b'i bolo papier bɛɛ b'a la i y'a condition bɛɛ rempli a yirala i ni marifa ka kan k'i k'i yɛrɛ lakana dɔ ka don e kan k'a fɔ k'a bɛ n'i agresser o condition na i bɛ se k'a ci i bɛ se ka marifa ci d'accord o condition na i bɛ se ka ci donc parce que i bɛ fɛ k'i yɛrɛ lakana fɔlɔ mais o ye jumɛn fɔ tir de sommation ou bien i bɛ se ka tir réel de kɛ non i bɛ se ka tir de sommation kɛ o ye condition fɔlɔ a ma fɔ k'a ci a la i bɛ tir de sommation kɛ k'a tira a tigi la fais attention fɛn dɔ bɛ n bolo yan nɔ n'i farati ma maintenant n'i yɛrɛ y'a ye solution t'a la i ni de bɛ yen a bɛ na i ni attaquer donc
fura foyi la. Voilà, monsieur Jaraka kuma dafa dɔɔni ni a ka jɛ ye. Misaliya la, marifa yɛrɛ fɔlɔ ye mesure dissuasive de. Mɔgɔ min nana e kama, e ka so ka bɔ e ka soda la ka se i si soda ma. Mètre 5 ɲɔgɔn na. Muru b'a bolo. A ye e bagabaga k'a bɛ n'e faga. Muru b'a bolo, e ye marifa jɔ o tigi la. I man ka ci a la o. Parce que ale ka muru tɛ se ka e sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na. Mais ni e ye marifa jɔ a la, a sirankojugu bɛ se ka boli, a bɛ koko ta, a bɛ bɔ, ka sɔrɔ i ma marifa ci a la. Est-ce que i kan ka marifa ci o tigi la? D'accord, ni n y'a faamu a bɛna fɔ condition kelen min bɛ se ka hadamaden yamaruya ka marifa ci o ye de maa k'i sɛgɛrɛ i so f'i fɛ yen nɔ. Ayi o tɛ, pas forcément f'i fɛ yen. Voilà, donc a ye yɔrɔnin ɲɛfɔ an ɲɛna. N'an sera ka don kuma kɔnɔna na, o de la an ko sɛbɛn foyi tɛ yen mun b'a fɔ ko i yamaruyalen don ka marifa ci. Mun na an bɛ se k'a fɔ yamaruya bɛ se ka d'i ma ka marifa ci, o yamaruya bɛ di wagati jumɛn? Wagati mun na a bɛ fɔ ko self défense de soi ou d'autrui. Voilà, i ka marifa cibaliya sirilen bɛ i ni bɔli yɛrɛ la nin wagati in kɔnɔ sisan. N'i ma ci dɔrɔn i ni bɛ to a da fɛ. C'est-à-dire légitime défense de soi ou d'autrui. Maintenant, au légitime défense, a bɛ se ka k'a lielen don e yɛrɛ la ou bien mɔgɔ wɛrɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na e bɛ se ka marifa ci. Mais ne yɛrɛ bolo an bɛ ka débat la taa sira wɛrɛ kan parce que an ka laɲini ye mun ye o tɛ marifa ci in yɛrɛ. An ka laɲini yɛrɛ ye mun ye o ye ka se k'a mara. Et o yɛrɛ kɔnɔna fɛnɛ na an bɛ se k'a fɔ mesure d'interdiction dɔw bɛ yen yɛrɛ. Je pense que autorisation dili yɛrɛ dabilalen. Parce que voilà, justement, ça c'est monsieur Traoré l'a dit. Voilà, an bɛ contexte il faut des mesures dissuasives pour que marifa yɛrɛ kana na di parce que n'a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ loi kɔnɔ ko marifa kan ka di k'i ni lakana. Moi je crois que o kɔni o fana kɔrɔ ye de ko k'a ci o. Non. Oui, mais quelque part. Oui, ça c'est une lecture. Voilà. Chacun peut faire une interprétation à sa façon, c'est normal. Sinon, la loi prévoit l'acquisition des armes par les civils pour différentes raisons. Il y a Bédika Bara Tabolodo. Mais il faut que Befene Kassoro. Et puis, il y a soroli, au té Chili Fene. Il faut qu'il lakana, ni Barabagali, Kassora Massé, Falima. Ali Mo Gansan, ni Mo de Kasso. I wulani mure ou wulani berekure zone dɔw bɛ fɔ ko taw ali gabakurun u bɛ ko taw est-ce que a sera i k'u kunci ou bɛ k'u bɔ ou bɛ e ka zo minɛ a minɛra ka ban a neutralisera que e marifa bɛ e bolo ko parce que gouvernement ye autorisation de e ma e ka marifa sɔrɔ que e y'o minɛ ka ban k'e bɛ tila ka marifa ci o la bon i m'a ye o ye crime ye donc o condition bɛ yen nɔ marifa man ka ci o la sinon ni marifa yɛrɛ papier d'i ma i bɛ taa école de police la a bɛ kalan i kun condition minnu bɛ yen marifa kan ka don marifa kan ka siri marifa kan ka stocké yɔrɔ min na bila yɔrɔ b'a la bali ni marifa ka bɔ ɲɔgɔn kan o condition bɛ yen o fana bɛ se ka kɛ don wɛrɛ débat ye an bɛ se ka kuma minnu kan avec le directeur de la sécurité publique olu minnu ka baara ɲɛsinnen don a cadre ma. nka yala san waati kɛrɛnkɛrɛn latigɛlen don k'a fɔ ko karisa kan ka o kɛ kaso la wa ni joma y'i bolo nin na. Ni joma y'i bolo. Ka marifa ci a man kan ka ci. Ale y'o de fɔ a kaso la tagaw bɛ se ka taga. Voilà parce que n b'a fɛ ka o san hakɛ de don waati kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen wa. N'i ye marifa ci ka fagaliw ni fɛnw kɛ a bɛ se ka taa san 5 la fo i si kaso. Donc san 5 o y'a dɔgɔmani. O y'a dɔgɔmani. D'accord. Parce que ça rentre dans le cadre des délits, voilà, des crimes. Voilà. Maintenant ne tun bɛ fɛ ka sigi kuma kan ka yɔrɔ dɔw fasafasaya. An ye légitime défense ko mun fɔ o légitime défense ko in yɛrɛ la i b'a sɔrɔ sigima yɔrɔ damadamani bɛ yen minnu kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ réellement est-ce que nin ye marifa ci a kun kan ka ci tel que yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ la nécessité tel que l'opportunité c'est-à-dire nécessité bɛ se ka fɔ bamanankan na a kun yɛrɛ ka kun jɔnjɔn ka kɛ opportunité a ka k'a wagati la est-ce que proportionnalité bɛ yen a ye maramafɛn mun utiliser est-ce que a kun kan ka nin de utiliser ka se ka a yɛrɛ ni lakana i y'a ye donc n'i y'o bɛɛ lajɛ o sigiyɔrɔma yɔrɔ ninnu n'i ko k'i b'o bɛɛ lajɛ sariyaso na yanni i ka fɛn kɛ i b'a ye k'a fɔ ko marifa yɛrɛ cili yamaruya a bɛ gɛlɛya i m'a faamu donc o hukumu kɔnɔna na comme n y'a fɔ cogo min na an ka débat in ye an tɛ fɛ ka mɔgɔw yɛrɛ encourager a marali yɛrɛ kana caya kuma tɛ ka se a cili donc quelque part aw ka mission principale fana ye min ye marifa di k'a bali o tɛ. non a barili tɛ parce que ni sariya ye fɛn fɛn sɛbɛn an tɛ se k'o bali sariya de bɛ se k'o bali mali sariya y'a fɔ marifa kan ka di mɔgɔw ma mais condition de b'a la. n b'a dɔn mais aw ka kɛlɛ ye min ye. maintenant an ta ye mun ye k'a dumuni ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an ka suya tɛ dans un état mɔgɔw yɛrɛ k'u lakana mais service de bɛ yen n'o ye fini tigilamɔgɔw ye gendarmew polisiw armée nationale n'olu ka baara ɲɛsinnen don population n'u ka biɲɛw lakanani ma donc an kan ka da olu de la
sinon marifa tali a nafa t'an kan olu ka baara de o ye donc n'an dar'o la n'an n'olu coopéra la ka renseignement d'u ma olu k'u ka baara kɛ a ɲɛma a ma se mɔgɔ si ka marifa ɲini parce que an ka laɲini ye o de ye au niveau de notre structure o de y'a kɛ an bɛ sensibilisation kɛ jeunes ni mɔgɔ wɛrɛw fɛ u ka marifa ko to yen marifa yɛrɛ ye gɛrɛgɛrɛ de an ye fɛn fɛn fɔ sisan a ciw kana ciw condition min b'a la cili la condition min t'a la o bɛɛ ye kuma wɛrɛ o bɛɛ n'a b'i bolo sinon fanga tigilamɔgɔw ka baara ye mun ye an k'u dɛmɛ u ka baara la ka mɔgɔw sensibiliser marifa tali man ɲi papier b'a la papier t'a la kɔlɔlɔ b'a la. Très bien. Aw minnu bɛ ka an filɛ nin waati la bi sibiri don ni o bɛnna juin kalo tile 5 ma n bɛ foli di aw bɛɛ ma k'a fɔ ko aw ka jɛmukan in ni ala sɔnna ma sibiri o sibiri ka daminɛ ɲɛgɛn kaɲɛ 17 la ni o ye sanga 30 sɔrɔ a bɛ sigi Chérif fila sanfɛ ni ala ka jɛ ayiwa jɛmukan to tora miniti 5 ɲɔgɔn na an bɛna kuma laban di bɛɛ ma ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛn'o di monsieur Traoré ma kuma laban min bɛ e bolo k'a ɲɛsin malidenw ma k'a ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw fana ma sabula n'i ye nin bɛɛ jate minɛ marifa ko ka marifa ɲini o i kana ɲini o a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dɔ fana ni o ye mara kadiri ye yala o kadiri kɔnɔna na welewelekan jumɛn bolo ka ɲɛsin malidenw ma. Welewelekan bɛ n bolo Sidibe jamana in anw ye denmisɛnnin fitininw de ye nka ne hakili b'a la ni n ka denmisɛnninya a ma janya wagati jan tɛ an tun bɛ taa du dɔw kɔnɔ hali konte a daw la du yɛrɛ da la kon t'a la baganw bɛ yen sokɔnɔna la yen ten nɛgɛsow bɛ bila yen fɛnw bɛ bila yen i bɛ don cogo min i bɛ bɔ ten c'est à dire lakana tun bɛ cogoya dɔ la adamadenw yɛrɛ kun lamɔlen don lakana kan mara kun ɲɛsinnen bɛ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ n ta ye n tɛ s'a ma kuma tɛ ka se mɔgɔninfin wɛrɛ ni ma min ni dagalen tɛ ye parce que ala ye fɛn min da ka o kalifa yɛrɛ ala kelen na n'a m'o kalifa mɔgɔ wɛrɛ la o ye nin de ye o de y'a to mɔgɔ si tɛ nin secret dɔn nin bɔli man ka kɛ mɔgɔ si ka nisɔndiya ye bon an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu na marifa misɛnnin marali cayali mɔgɔw bolo i n'a fɔ capitaine Jibila y'a fɔ cogo min a nana ni nin caman bɔli ye mais ni marifa misɛnninw tɛ yen a ka ca ala fɛ o nin caman tun bɛ kisi donc kumakan laban ye min ye k'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka jɔ u jɔyɔrɔ la lakana a sabatili la jamana kɔnɔdenw ye ka mɔgɔw ka lakana bɔ u yɛrɛ bolo k'a di jamana ma jamana ka kalifa maaw la minnu sɔnna k'u nin di minnu sɔnna ka kalan kɛ minnu sɔnna k'u ka ɲɛnɛmaya k'o kalifa an ni an bolofɛnw lakanali kama donc ka ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen ka a lajɛ i bɛ se cogo min k'i yɛrɛ lakana ka sɔrɔ i ma mɔgɔ wɛrɛ nin bɔ ka jɛ maramafɛn marali kɔ k'a to a tigilamɔgɔw bolo minnu ni a ka kan sariya kɔnɔna la lakanali hukumu kɔnɔ ni y'o fɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ minnu n'a ka kan dɔrɔn ye finitigilakaw ye minnu n'a ka kan ye sariya mana di mun fana ma mais ne bolo o si tɛ an ka kunnawolo ye o bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko lakana ye tɔ ka jɛ de an dun tɛ fɛ lakana ka kɛ tɔ ka jɛ ye. Merci beaucoup, monsieur Traoré. Ni la délicate nous dira monsieur capitaine, j'allais dire capitaine Djibrila Maïga. Est-ce que vous avez dit que Anyeshi Maldem Bela Djelema ma famille ni ko mankoka. Kuma kam kon bene bulo ka fo mal famille ni Charlie kungankoka. Odi beka bla kuna ka fo ko malfa yere shitana de. Na bi bulo abseka ke emasigi ne famu yo biseka boala. Lala abseka ke ya maria yere be ebolo ka mara mais edem se ka bi ko fe kata chen na se chen do ke ka so emasigi no ye do bina ni ko chama donc ambi kuma kam fo c'est que lakana oti mo kelenga ko ye lakana e bedi ka ko ye folo mu hakilina mu kumbana mu ba fo finitibu do ron detail lakana mais lakana e bedi tay donc bejedu donc pour que jamana ka basiki pour que an yere ka basiki anga du kono nana donc anga essayer ka malfamiseni o Charlie ango kele kosobe o kono nana beka nga engagé. Très bien. Donc merci capitaine kumalama menadi et commandant ni ali Adama Jarayi ayo Adama Jara makalaban la dirigeant en flève mais en flève ni la Mali kono fo Mali ko c'est bien ni tché comment mener fait kalase Malima comment folo beta jeunesse fanfé ambe jeune de kosobe Mali sekena Mali bika seke mais l'avenir d'un pays ça dépend de la valeur de la jeunesse justement bon nika kuma be jeunesse de ba ni ala koloshi bi fin fait bika ke Mali kono na ma mouvement d'insécurité a beba ke jeunesse de parce que fanga de jeunesse là barka de jeunesse là donc de be wolé la jeunesse ma en ka ladje
ka hakili jagabɔ kɛ ka insécurité kɛlɛ ani finamɔgɔw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u k'u sen bɔ marifako la n'u ka baara tɛ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ minnu ka baara ɲɛsin no marifako ma ni jeunesse sera k'i sen bɔ la hali bi n'i y'a jateminɛ mouvement armé jeunesse de bɛ ka recruter u bɛ ka taa kɛ n'i y'a jateminɛ trafic d'armes jeunesse de bɛ k'a kɛ o le filanan ye jɔn ye o y'an bangebagaw ye an faw n'an baw u k'u hakili to an jeunes na so kɔnɔ an jeunes ka comportement changement de comportement ka jateminɛ kɛ an somɔgɔw ka temps dɔ sɔrɔ an ye ka observer ka jateminɛ ni changement ka comportement na pour que an se ka solution sɔrɔ o jeunesse kana dévier an bɛ ka mun subi bi o ka se ka ban donc sabanan wele sabanan o ye autorité yɛrɛ baara bɛ kɛ ni moyen dɔw ye u y'u seko kɛ mais an b'u wele halisa u ka dɛmɛ don marifako kan parce que ni marifako tɛna ka bɔ problème d'insécurité la Mali kɔnɔ problème ba bɔra la et puis on peut espérer en ce moment k'a fɔ on va amorcer un développement pour que les gens puissent vivre en harmonie et dans un environnement serein. Très bien. O kuma de kun bɛ ne fɛ k'a fɔ ɲɛna. Merci beaucoup. Merci beaucoup aw bɛɛ ka nin walawalali na an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ an ka bi babu tun bɛ boli fɛn min kan marifamisɛnnin carinni jamana kɔnɔna na o de kɛra kɔnɔ an ye wele bila maa dama dama ma maa fɔlɔ kun ye Mohamed Dramane Traoré ni ale ka baara bɛnnen bɛ ayiwa baaraw ni n'ale ka ci bɛnnen bɛ fɛn min ye ciw ni baara caman bɛ ministère de la justice la ministère min ka caw bɛnnen bɛ kiiri tigɛliko ɲuman ma a y'ale wele a nana an ka wele jaabi an b'i fo kosɛbɛ monsieur Traoré. Mawuli fana kun ye commandant Adama Jara ye ale ka fana n'ale fana ka baaraw bɛnnen bɛ fɛn min ye formation o n'a ɲɔgɔnna caman ka kalan kɛ maaw kunna min b'a to maaw bɛ se ka marifamisɛnnin cɛnni a kɔlɔlɔ ni ayiwa fɛn caman dɔn cogo min na ale ka baara bɛnnen ma merci beaucoup commandant maa laban kun ye capitaine Jibrila Mayiga ye ni ale ka ci bɛnnen bɛ kunnafoni di siraw ani yɔrɔ ani maa wɛrɛw cɛma merci beaucoup capitaine. O de bɛ dansigi jeunesse et développement na bi ni o babu kun bɛ prolifération des armes justement les jeunes. Merci beaucoup an b'aw bɛɛ fo dante foli min na aw minnu sɔgɔlen bana nin waati la fo Kayiba Jabate aw bɛɛ ni ce aw ka filɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Galugu ni o bɛ Jamu mara fɛ an b'aw bɛɛ fo dante foli min na jeunesse et développement ni y'ale bannen ni Ala sɔnna ma aw bɛ se ka jɛmukan in filɛ fɛn min ye ntɛnɛndu à partir de 10h30 jusqu'à 11h30 fɛn min ye sibiri sibiri 17h30 18h30 a bɛ se ka jɛmukan in filɛ Cherifla Jabaranin sanfɛ aw bɛɛ ni ci aw ka filɛli la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci beaucoup.